Biye tenen safar kalo kile duru hijira bakele kɛmɛ naani ani bi naani ni duuru don na an b'aw fo ka wariɲuman dɔn anw sugantili la o kama an b'aw bisimila ɲɛta ka kunnafoni bulon kɔnɔna na bamanankan na aw ka bi kunnafoni bakurubaw filɛ nin Centre Mère Kadija ale ka kalanden kunfɔlɔ minnu ye kuranɛ kalan olu ka bɔli kɛnɛba sigira CCB la kunun kari muso jɛkulu tɔnba min bɛ anw yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na n'u ka baara ɲɛsinnen don diinɛ yɛrɛ kɔni walankatali ma n'o ye association féminine muso danbe maaw ye olu tun ye denmisɛnninw fara ɲɔgɔn kan tile 45 walasa ka se ka silamɛya yɛrɛ kɔni ɲɛ yira u la o kɔni baaraw kuncɛra Cité des enfants na. An ka jamana kɔfɛ kunnafoniw na Niger ɲɛma kuraw olu kɔni ye laseli kɛ ka yira k'a fɔ k'u ka cɛmancɛ fanga kuntala bɛ taa san 3 la ko wa ko min fana kɔni ye Nigériens farali ɲɔgɔn kan ka se ka kuma ka se ka bɛn ko la ko o fana bɛ na boloda n'o ye dialogue national inclusif ye. I n'a fɔ an da magara la bakurubaw la Centre Mère Kadija ale ka min kɔni ye kalanden kunfɔlɔw ye minnu ye kuranɛ kalan ka tila olu yɛrɛ kɔni ka jɔnjɔn di u tun bɛ senna kunu kari CICB yɛrɛ kɔni kɔnɔna na n'o bɛna utikalo tile 20 ma san 2023 a yirala k'a fɔ sa nin kɛnɛ kofɔlen in kan min kɔni ye ni kalanden kulu kunfɔlɔ maaw ye u kɔni tɔgɔ dara Elhadj Mahamudu Njayi la nin kɛnɛ in yɛrɛ kɔni denfaya tun bɛ min bolo o de ye Ustaz Udu Kone kelen ta tɔgɔ la Ali Kulubali ani Musa Jalo an ka jɛ k'u ka bolonabila lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Kuranɛ durusi yɔrɔba min bi faso Mali kɔnɔna bɛ wele ko Centre Mère Kadija jirala k'a fɔ olu ka denmisɛnnin minnu bɛ n'u ye alikuranɛ bɛɛ lajɛlen kɔni durusi olu kun fɔlɔ olu kɔni ka fɛn ye kalan kɔni banna o de hukumu kɔnɔna na baaraw sigila sen kan yaasa ka se ka olu ka gafew kɔni di u kɔni ma cogoya min de la o de la o kɛnɛ kan kansa denmisɛnninlaka minnu bɛ maa 7 don ni olu ye alikuranɛ ka se ka bɛɛ lajɛlen kɔni durusi o ye foliba kɛrɛnkɛrɛnlen ta ka ɲɛsin u ka karamɔgɔw ma ka ɲinini fana kɛ u ka karamɔgɔw fɛn ye faso ani diɲɛ yɛrɛ ka hakili kɔni to u la ani ka taa se u bangebaw ani fɛn ye o ɲɔgɔn la minnu fana bɛ n'u bɛ yɔrɔw la olu bɛɛ lajɛlen ka ko bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ ka se ka fɛn ye alikuranɛ durusili k'o don u ka baaraw la. Nisɔndiyalen b'a lo tiɲɛ la nisɔndiyaba de bɛ na mais faranga dɔ bɛ n bolo mun ye n karamɔgɔ dɔ bɛ yen n'ale tun tɛ yɛrɛ se cogo tun tɛ na nin kɛnɛ kan wa ale tɔgɔ Ali Bilanɛsi wa n b'a ɲini fɛ n ka kuma a k'a bila wa pour que a ka tɔgɔ sɔrɔ a kɔni a mana taa kalanyɔrɔ fɛn fɛn la n ma gɛlɛya foyi sɔrɔ a ka kalandenya kɔnɔ wa a man bon a man foyi mais sera ka fɛn ka sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya ye n b'a ɲini fɛ ni ka internet fɛn fɛn bɛ n'u bɛ karamɔgɔ ɲini wa u k'ale ɲini. Nisɔndiya yɛrɛ bɛ n kan n bɛ n fa ni ba fɔ ani mɔgɔ fɛn fɛn dɛmɛ alhamdulillah n b'u fɔ yɛrɛ de ani n ka karamɔgɔ Ali Bilanɛsi voilà salam aleykum. Denmisɛnninlaka minnu filɛ nin ye n'u ka bɔli kɔni kɛla Centre Kadija kɔni fɛ o jirala k'a fɔ ninnu u cogoya kɔni dan bɛ maa min de kan o de ye Alhaji Mamadu Jayi ye o de hukumu kɔnɔ Mamadu Jayi a y'a jira k'a fɔ ale ka baara o ɲɛsin bɛ farikolo ɲɛnajɛ ani soboli baaraw de ma nka fɛn ye ka na fɛn ye alikuranɛ kɛnɛ fana kɔni kan ko a ka baaraw ye ka se ka olu fana kɔni yiriwa nafolo don a la yaasa a na se ka yiriwa cogoya min de la o de hukumu kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ a furumuso a ka foliba bɛ a yɔrɔ ka sababuya kɛ a furumuso baara wɛrɛ tɛ a la fɛn ye ka alikuranɛ ani masaw tala ka kuma sanuma olu bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogoya min na a b'o baaraw la. Nisɔndiyalen don kosɛbɛ n bɛ foli kɛ bɛɛ ye n bɛ foli kɛ furumuso ye n'o y'a ka kuma ye ale mun ye centre promotrice ye bon bi kɔni vraiment n b'a waleɲuman dɔn parce que centre daminɛ a mɛnna mais fo a ka se ka nin œuvre kɛ bi n b'a fɔ a yɛrɛ ka cɛsiri la diinɛ cogoya la parce que adamaden an bɛ fɛn fɛn la an bɛ taa ka nin bɛɛ to n'i ye mun ɲuman kɛ i bɛ t'o de sɔrɔ ɲɛ mais ni bi yɛrɛ tɛ bɛɛ bɛ ne yɛrɛ kɔni miiri n tɛ foyi ɲɛdɔn ni soboli tɛ nka bi ti soboli kɛnɛ dɛ karamɔgɔw sɔrɔla ka dɔn an bɛ mun yɛrɛ lamu parce que adamaden f'i ka dɔn i bɛ taa de n'i bɛ taa i bɛ fɛn fɛn kɛ i b'a kɛ ɲuman de ye
i bɛ se ka mun sɔrɔ ɲɛ sini foyi t'o bɔ ni diinɛ ta sira tɛ. Bi fɔ ko fɛn ye maa mana ɲuman kɛ ko o de bɛ f'i ye wa n'i ye juguman fana kɔni kɛ ko o de bɛna fɔ i ye don nataw la walima i kɔ yɛrɛ ye kɛ. O de hokumu kɔnɔ a jirala k'a fɔ Mamadu Jayi min ye kibaruyaw caman kɔni dila an bɛ se ka fɔ seereyaw olu caman kɔni dila k'a jira k'a fɔ maa do maa min ye masaw tala ka maa ye wa maa bɛ se ka min yɛrɛ fɔ alisilamɛya de ka d'a ye wa maa min do fana a bɛ kɛla sababu ye fɛn min ye alisilamɛya a walakatala fɛn min ye jamana in fan caman kɔni de fɛ. Mohamed Jayi nin sigiyɔrɔ in na an bɛ se k'a fɔ aw ye misiri caman a ka jɔli sera a ma kalanyɔrɔ caman a ka jɔli sera a ma ka foraji sen ka di maa caman ma a y'o kɛ nka waati kama n bɛ n sinsin yɔrɔ fila kan Mère Kadija olu de y'a ta k'a kɛ nin jamakulu in min bɔra k'o tɔgɔ d'a la o kan ka kɛ o Mamadu Jayi furumuso ye Awa Kumadi bi bi in na Ala ka kalifaw de don dɛ Ala ye centre Mère Kadija ɲɛmaaya de kalifa Awa Kuma la o ye kalifa de ye quoi Ala y'a kalifa a la nka tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la kalifa min don Mamadu Jayi a y'a furumuso in dɛmɛ Ala ka diinɛ baara la. Ne taara misiriw caman immigration na a ye dugu min fɔ Barawuli kɛrɛfɛ Kintan don bamanan Kintan dugutigi tun ye Janjara de ne de n'a ye hiju kɛ ɲɔgɔn fɛ ne de n'a taara ɲɔgɔn fɛ hijuyɔrɔ la marifin taara n'a ye lahala min tɛmɛna a la ne b'a dɔn an ye karamɔgɔ min ta k'a bila ye mɔgɔ kalan na Kulubali don ka moto san ka d'a ma a bɛ bɔ Barawuli a bɛ taa mɔgɔw kalan a bɛ na ne b'a kalama de ka taa misiri jɔ ka taa juma damina bamanan Kintan dugu in bi a bɛɛ kɛra silama ye wallahi ne kɛra marifin ka ɲuman dɔ seereya ye du saba o jɔlen ka ban chambre fila ni salon ni sokɔnɔ ɲɛgɛn ani kɛnɛma ɲɛgɛn ani gabugu k'a kɛ dali ka tila ka escalier k'a la ka yɛlɛ sanfɛ o saba wallahi k'a di mɔgɔ ma fi sabilillah. Ministre min bɛ yen n'o ka baara ɲɛsin bɛ diinɛ ani batoko bɛɛ lajɛlen kɔni ka ko ɲɛnabɔli kɔni ma ale ka nɔrabila ale y'a jira k'a fɔ dɛmɛ de kan ka ɲɛsin fɛn ye nin centreba ninnu bɛɛ lajɛlen ma ani maa minnu bɛ yen n'u ka baara ye ka ɲɛsin ka se ka alisilamɛya kɔni dɛmɛ a ka walankata cogoya min na k'u kan ka dɛmɛ ka sababuya kɛ k'u bi jamana ka baara de la ka sababuya kɛ ni faso ni maa ɲɛnamaw sɔrɔla jamana kɔnɔ o bɛ kɛ sababu ye fɛn ye jamana yɛrɛ a bi jɔ ka ɲɛ don nataw la. Bonya mesagi kan ani foli kan bɛ ani jukɔrɔma donu kan bɛ lase a bɛɛ lajɛlen ma parce que o bɛ baara min na o bɛ ka jamana dɛmɛ a ka baara la de parce que ni e ye mɔgɔ kalan a ka diinɛ référence la a ka a durusi a kunkolo la mɔgɔ o mɔgɔ e de b'i ka diinɛ tagabolow dɔn e b'i ka diinɛ sariyaw dɔn surtout sariya min bɛ fɔ livre kɔnɔ ni o ye kuranɛ e b'o o dɔn a ka gɛlɛn e ka kɛ mɔgɔ ye ko e tɛ kɛ mɔgɔ basigilen a ka gɛlɛn k'i tɛ kɛ mɔgɔ tilennen a ka gɛlɛn fana k'e ka du tigɛ du basigilen a ka gɛlɛn k'a tigɛ du tilennen. Centre Mère Kadija ni kuranɛ durusi yɔrɔ do wa yɔrɔ min fana do fana lakɔlikala a bɛ kɛ a kɔnɔna n'u b'a wele maîtresse franco arabu wa n'i y'a yɔrɔ jateminɛ fɛn min ye maa minnu bɛ yen n'u bɛ alikuranɛ kalan denmisɛnninw kunna olu jolenw bɛ yen ani kalan minnu fana bɛ yen n'u ye lakɔlikala ye o karamɔgɔ jolenw fana kɔni de bɛ yen o de hokumu kɔnɔ fɛn min ye Centre Mère Kadija ye Bamako ka maliden bɛɛ lajɛlen kɔni wele maakɔrɔ ka taa fara denmisɛnninw kɔni kan u ka na yaasa u na se ka fɛn min ye kalan ɲuman ani masaw tala ka kalan ka taa se diɲɛ kalan ɲuman fana ka se ka o kɔni sɔrɔ cogoya min de la o de hokumu kɔnɔ fɛn ye nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kuncɛ la denmisɛnninla ka minnu ye alikuranɛ ka se k'a durusi olu ka jojow ani nusaja minɛnw k'o di u kɔni ma. An da sera fana ma min ye bakurubaw kɔnɔna ye musojɛkulu tɔma min bɛ anw yɛrɛ ka jamana kɔnɔ n'a ka baara ɲɛsinnen don silamɛya diinɛ yɛrɛ kɔni walankatali ma anw yɛrɛ ka jamana kɔnɔ n'o ye association féminine muso danbe maaw min kɔni ye kunu kari ye n'o bɛnna kalo tile 20 ma san 2023 olu kɔni ye kɛnɛ belebeleba sigi ka baaraba dɔ kuncɛ n'o tun ye kan de vacances fi
garçon ni o yɛrɛ kɔni kɛra san 2023 in kɔni kɔnɔna na a kun bɛ se min kɔni ye funankɛ ni maa 200 bɔɲɔgɔnko ma min ni tile 45 bɔɲɔgɔnko kɔnɔna na ni o kɔni dinɛ kɔni ɲɛfɔw ye u se ka faamuya cogo min kɔni na a baaraw kɔni kuncɛra Cité des enfants kɔnɔna na min kɔni ye denmisɛnninw yɛrɛ somaw caman ye olu tun bɛ nin kɛnɛ kofɔlen kan ka fara marraine yɛrɛ kan n'o ye Ura Jalo ye. Abdou Ouattara Laji Mamadu Traoré telen t'a tɔgɔ la. Muso danbe ye faraɲɔgɔnka kulu ye an balakaw yɔrɔ minnu ka hakilina ye ka se ka alisilamɛya diinɛ k'a layiriwa. O de kama u ye hakilina dɔ bila sen kan tile 45 kɔnɔ n'a bɛ wele ko camp de jeunes. A laɲini ye min ye denmisɛnninnakaw cɛ fara muso kan u ka se ka alisilamɛya diinɛ yɛrɛ ɲini k'a ɲɛdɔn. Camp de vacances hakilina mun nana ni a ye ani laɲini mun b'a la dɔwɛrɛ tɛ bari adamaden fo adamaden ka dilan de. Wa adamaden kɔrɔbalen dilan man di. Adamaden dilanlen bɛ daminɛ kabi a fitini. O kama muso danbe y'a ye k'a fɔ éducation a tiɲɛna ka se degré mun ma a ye bɛɛ kamana gan a ye bɛɛ siran a ye bɛɛ jɔrɔ. O hukumu kɔnɔna la an sigila k'a ye année scolaire kɔnɔna kalo 9 denmisɛnninw bɛ taa école la u bɛ taa ni ka segin kɛ fɛn caman bɛ o t'a masɔrɔ. Baara mun kɛra camp de vacances kɔnɔ camp de kuma lasurunyana diinɛ yɛrɛ mago bɛ fɛn minnu na ou bien diinɛ tɛ taa ka fɛn minnu to an ye olu de baara camp de vacances kɔnɔ k'a daminɛ alikuranaba kalali la an ye caman kɛ o la an seko damayira la ka na ala kɛra ka kumakan olu kalali la ala yɛrɛ bɛ se ka bato a kelen cogoya mun na k'o ɲɛfɔ denmisɛnninw ye k'o kalan o la diinɛ yɛrɛ faamuya n'a fɔ ma ko alfikihul islami la jurisprudence an ye denmisɛnninw kalan o fana la an seko damayira la o kɔfɛ an mako bɛ dugawu la ka ala wele an ka ɲɛnamaya bɛ se ka nɔgɔya an bolo cogoya min na ani fɛn caman wɛrɛw an ye denmisɛnninw fana kalan dugawu la k'u kalan k'u ladurusi bɛɛ t'a jɛ dugawu 50 ɲɔgɔnna la o y'a kalan k'a durusi k'a faamuya a n'a kɔrɔ an y'o fana kɛ camp de vacances kɔnɔna la ka se ala kɛra ka ɲɛnamaya ni fɛn wɛrɛw ma a ka ca kosɛbɛ nka nin y'ala kumabaw ya. Maa dɔ ye seereya kɛ kɛnɛ in kan ka sanga ni association muso danbe ka hakilina ɲumanw ye a y'a ɲini denmansaw fɛ u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ walasa denmisɛnninw ka se ka alisilamɛya diinɛ ɲini ka ɲɛdɔn nɔgɔya la ka sababu kɛ association muso danbe ka baara ye nin hakilinaw de ye. Nin ye nisɔndiyaba de ye an bɛ kɛnɛ mun kan camp vacances kuncɛ kɛnɛ don muso danbe ka kɛnɛ mun ni denmisɛnninw fara ɲɔgɔn kan a cɛman n'a musoman ka se ka kuranɛw kalan ka se ka hadisaw dɔn ka diinɛ baara bɛɛ lajɛlen dɔn tile 45 kɔnɔ ni hɛrɛba ye dɛ wa nin ka ɲɔgɔnna caman de bɛ jamana kɔnɔ mun ni hali muso danbe b'a kɛ mɔgɔ wɛrɛw caman b'a kɛ an b'a ɲini ala fɛ ala ka nin sigiɲɔgɔnw caya ka ɲini denmansaw fɛ ka se ka denmisɛnninw ka waatiw la occuper a ka bila diinɛ sira kan ni kalanw taara u ka se ka taa kalanw na ala ka nin ɲɔgɔnna ala ka barika don denmisɛnninw na ala ka hɛrɛw caya allahumma rabbi sɔlɔ nabi. Kɛnɛ denba a ye foli ta ka ɲɛsin association muso danbe a maaw bɛɛ lajɛlen ma u ka nin miiriya ɲuman na a ye wele bila ka ɲɛsin denmansaw ma bɛɛ lajɛlen ka cɛsiri walasa denw ka se ka diinɛ ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn a tilala k'a ɲini association muso danbe maaw fɛ u ka u jija ka se ka ko in walankata jamana kɔnɔ walasa maa caman ka se k'a tɔnɔ sɔrɔ. N bɛ association muso danbe fo u ka initiative la u ka ŋaniya ɲumanya la ka denmisɛnninw dɛmɛ k'u former silamɛya taabolo kan ani u bɛ baara caman kɛ i n'a fɔ u bɛ yatimɛw dɛmɛ u bɛ muso cɛ sabatɔ ninnu dɛmɛ donc vraiment association don min bɛ caman kɛ adamadenya taabolo ɲuman kan donc ne kɔni bɛ u fo kosɛbɛ o la n bɛ a ɲini mɔgɔw fɛ fana u k'a ɲini ka association in dɔn u ka se k'u dɛmɛ fana pour que an ka denmisɛnninw ka se ka éducation ɲuman sɔrɔ surtout silamɛya taabolo kan u b'u dɛmɛ kuranɛ kalan na u b'u dege u ka invocation ninnu dɔn duwawu u b'u dɛmɛ aussi u ka kira alayhi salatu wasalam u ka a dɔn u ka fɛn caman dɔn silamɛya kan i tɛ se ka silamɛya ɲuman kɛ ka sɔrɔ n'i ma a kalan silamɛya tɛ seulement n bɛ biri k'a fɔ ko n bɛ ka seli o tɛ donc u b'u dege fɛn caman na et puis le fait que u bɛ denmisɛnninw bila ɲɔgɔn kan pendant 45 jours u bɛ bɔ u ka yɔrɔw la u bɛ réalité wɛrɛw ye parce que dɔw bɛ yen kabini u ma deli ka bɔ u ka so donc u bɛ nɔgɔya dɔrɔn de dɔn donc n'u ni denmisɛnnin wɛrɛw farala ɲɔgɔn kan u bɛ se ka fɛn caman faamu ne kɔni fɛ o ye fɛn ɲuman ye et puis an b'a ɲini aussi association fɛ n'u bɛ se ka centre ninnu dayɛlɛ yɔrɔ wɛrɛw la vacances fɛ pour que denmisɛnnin caman ka se ka profiter quoi a bɛ parents dɛmɛ a bɛ denmisɛnninw dɛmɛ a bɛ jamana yɛrɛ dɛmɛ parce que ni denmisɛnnin lamɔna ka ɲɛ ni jogo ɲuman donna denmisɛnnin na a bɛ kɛ maakɔrɔba ɲuman ye. Kɛnɛ in nana kuncɛ ni jɔnjɔn dili ye maaw ma minnu kɛra sudansow ye association muso danbe ka
ni kan di formation baaraw la. An b'a ɲini Ala fɛ association muso danbe ka kan wɛrɛ Ala k'o yira an kɛnɛya la. Ministre min ka baara ɲɛsinnen don jago ani izinimafɛnw yɛrɛ kɔni yiriwali ma an yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na n'o ye Musa Alasana Jalo ye. Ale yɛrɛ kɔni hakilina kura ta ka ɲɛsin an yɛrɛ ka jamana feerekɛlaw bɛɛ lajɛlen ma ani magobatigiw walasa u yɛrɛ bɛ se ka iziniko yɛrɛ fara u boloda la cogo min na min ye dun ka fa ye u bɛ se ka sabati an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ cogo min na. A ka nin hakilina in kɔni yirali la n'o bɛnna utikalo tile 19 ma san 2023 a kɔni kɛra conseil national du patronat la ni mi kɔni ye ni cakɛ bonda kofɔlen ye wɛrɛ maa ɲɛma kun bɛ nin kɛnɛ kofɔlen kan ka taa se APK min yɛrɛ maa ɲɛma ma ani maaba caman an ka jɛ k'a ka kumakanw lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Ani kɛnyɛrɛye baarakɛlaw an bɛɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ ka sɔgɔma in na ɲɔgɔn kun min kan o ye ka sigi ka kuma ne ye baara kura daminɛ sisan ministériya la industrie jago ani usine baara an y'a fɔ an tɛ se ka nin baara daminɛ ka tɔgɔ sɔrɔ a la ka kunnafoni sɔrɔ a la ka bɛn sɔrɔ a la fo ani an baarakɛɲɔgɔnw ka sigi ka kuma o baarakɛɲɔgɔnw o ye kɛnyɛrɛye baarakɛɲɔgɔnw de ye o de y'a to an nana sɔgɔma in na ka sigi ka kuma an bɛ fɛ ka baara minnu boloda sen kan don nataw la kalo nataw la k'olu da jira ɲɔgɔn na ala ye waati kunkurun min kalan an ma ministère nin kɔnɔ an ka se k'o baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ni Mali ka taaɲɛ ani Mali ka sabati ani ka Mali ka sewa bɛ sɔrɔ la cogo min o baara fɔlɔfɔlɔ ye min ye o ye an y'a sɔrɔ an nana ministère daminɛ an y'a sɔrɔ gɛlɛya dɔ bɛ Mali kɔnɔ o gɛlɛya in bɛna fɔ sukoroko gɛlɛya fariniko gɛlɛya an ko an ka ɲɛsin o ma sisan o de y'a to an y'a fɔ julaw ye k'u jija u kana ni sukoro ye jamana kɔnɔ nka n y'a fɔ fana o baara min bɛ dabɔ o tɛ se ka kɛ ka sɔrɔ hakili jagama kɛ ka wuli sɔgɔma kelen dɔrɔn ko sukoro tɛ malo tɛ tulu tɛ o tɛ baara kɛ cogo ye an n'u bɛna sigi ka kuma mois de septembre kɔnɔ inshallah an bɛna baaraw boloda k'a ta mois de septembre la fo ka taa bila décembre kalo tile 31 la 2023 Mali mago bɛ tulu jumɛn na Mali mago bɛ malo jumɛn na Mali mago bɛ sukoro jumɛn na k'o boloda an bɛ se ka na n'o cogo di hakilisigi ani basigi la ka sɔrɔ a ma kɛ ni girin ye a ma kɛ ni jawuli ye a ma kɛ ni presse ye donc an bɛna o baaraw boloda n'an bɔra o baaraw boloda sisan ka bɔ janvier kalo fana na 2024 ka taa juin kalo 2024 an bɛna o baara fana boloda o cogo la n'an tilala o baara la an bɛna baara filanan min boloda o de ye baara ye min nafa ka bon jamana ma an bɛ se ka baara jumɛn kɛ Mali kɔnɔ bi min b'a to usine ko bɛ taa bala n'an ye usine ko bila a kɛra usine fitininw ye o usine mankanw ani usine baw ka usine ko de don bala Mali ka ɲɛta tɛ sabati Mali ka hɛrɛ tɛ sabati Mali ka sɔrɔ tɛ sabati fo an ka usine ko de don bala n'o usine ko bilala da la bala an bɛna ye de an bɛ kɔɔri min sɛnɛ an ka jamana kɔnɔ an bɛ kaba min sɛnɛ an ka jamana kɔnɔ an bɛ mangoro min sɛnɛ an ka jamana kɔnɔ an bɛ fɛn o fɛn sɛnɛ an ka jamana kɔnɔ o bɛ se ka yɛlɛma o bɛ se ka bayɛlɛma an ka jamana kɔnɔ cogo di ka di maliyɛnw ma u ka maliyɛnw balo donc o ye baara ye min nafa kan o de b'a to an bɛ se k'an yɛrɛ ta an ye dun ka fa ko kuma min fɔra a bɛ se ka segin sen kan n'an ma usine ko bila da la k'a bila sen kan k'a kɔrɔta k'a jukɔrɔma don dun ka fa ko min fɔra a sabatili bɛ gɛlɛya donc an ka baara ba de bɛna ɲɛsin o ma baara bɛna ɲɛsin min fana comme jagokɛla caman bɛ yan n'olu ye waritigiw ye ka ɲini u fɛ k'u dɛmɛ ka se ka bɔ jago dɔrɔn kɔnɔ k'u ɲɛsin usine ko baara fana ma an bɛ se ka dɛmɛ min d'u la an bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan k'o baara kɛ cogo min fana y'o ye ayiwa an bɛ fana yurugu fana bɛ na an bɛn'o kɛlɛ kɛ mɔgɔ dɔw bɛ bɔ ni minɛnw ye ka na jamana kɔnɔ k'a sɔrɔ a tɛ sariya foyi bato donc o fana kɛlɛ bɛ yen nɔ an b'o kɛ inshallah min b'a to an bɛna an ka usine bila bala u bɛ minɛn minnu bɔ u bɛ fɛn minnu dilan jamana kɔnɔ a bɛ se ka kɛ u nafalan ye a bɛ se ka kɛ jamana nafalan ye a bɛ se ka kɛ maliyɛnw nafalan ye cogo min na transition président jamana kuntigi Asimi Goita a y'o de fɔ n ye a ko an bɛ baara o baara kɛ an k'an jija jamana kɔnɔdenw ka hɛrɛ bɛ baara min na an k'an ɲɛsin o baara de ma donc min ye suguko ye min ye Mali yɛrɛ ka ɲɛta ye min b'a to jamanadenw bɛ hɛrɛ sɔrɔ an bɛ kɛ ka fɛn fɛn fɔ a bɛ kɛ o hukumu de kɔnɔna na o de y'a to ni Ala sɔnna ma don nataw la ani kɛnyɛrɛye baarakɛlaw an ye fɛn fɛn fɔ bi an bɛna a bɛɛ kɛ gafe ka baaraw boloda ka waati di ɲɔgɔn ma baara min ka kɛ waati min kɔnɔ min b'a to an ye kuma minnu fɔ a bɛ se ka kɛ a laɲiniw bɛ se ka sabati a bɛ se ka hɛrɛ Mali ma cogo min. Lakanako kunkanko kibaruyaw la kunun kari n'u bɛna utukalo tile 20 ma san 2023 min ye an yɛrɛ ka kolomasiri tabaw ye nɛgɛ kanɲɛ 12 waatiw kɔni na bɛr yɛrɛ masurunyaw kɔni na k'u kunbɔ ka bɔ Tɔnbukutu ka se bɛr a yirala k'a fɔ an yɛrɛ ka kolomasiri tabaw jan kɔni dara u ɲɛ nka u kɔni ye wulikajɔ boloda kosɛbɛ ka se ka nin jan dalen yɛrɛ wuli ka bɔ yen nɔ min ni a waleya kɛra bamaci wale kɛba maaw yɛrɛ kɔni fɛ nin wulikajɔ kɔnɔna na a yirala
yirala k'a fɔ min ye bɔnbɔnci wale kɛba maa 11 olu kɔni dajira ani min fana kɔni maramafɛn caman ye bolo dara o kan walasa ka faamuya sɔrɔ la an ka cɛ ka kɔrɔfɔ lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Utukalo tile 20 san 2023 nɛgɛ kanɲɛ 12 waatiw la kunnafoniya jɔnjɔn kɔni dilen an ka wulumasiri tabaw ma minnu kɔni tun bɛ ka bɔ Tɔnbɔkutu ka u kunda Bɛri kan u kɛra sababu ye ka bɔnbɔnci wale kɛba maaw ka waleya 2 kɔni bɔ a ma u ka waleya kelen kun bɛ yen o tun ye ka mugu folonta yɛrɛ don min kɔni sira yɛrɛ kana ye bɔnbɔnci wale maaw k'u to mobiliw kɔnɔnaw la dɔw fana bɛ motow sanfɛ ni u kun bɛ k'u kunda Bɛri kan kilomɛtɛrɛ 20 bɔɲɔngo u ni Bɛri yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ min ye an ka wulumasiri taba maaw ye u kɔni firila ni ma kofɔlen ninnu kɔni kan ni pankuruw kɔni ye u kɛra sababu ye min kɔni ye u yɛrɛ ka mobili minnu kɔni bɛ yen nɔ ni marifaw b'o kɔni kɔnɔna na ka se ka u yɛrɛ kɔni bon cogo min na o wulikajɔ kɔni kɔnɔna na an ka wulumasiri tabaw fɛ a yirala k'a fɔ min kɔni ye surasi 3 ye olu kɔni banana min ye surasiw ka mobiliba n'o ye kamiyon ye u kɔni yɛlɛnna mugu foronta kan o kɛra sababu ye ka o sɛbɛkɔrɔ tiɲɛ o yɔrɔ kelen kɔni na min ye juguw ka yɔrɔ ye sa o de kɔni ye bɔnbɔnci wale kɛba maa 11 olu de kɔni dajira min kɔni ye mobili pick-up kelen o jenina ka na se min ye maramafɛnw ye maramafɛn min bɛ yen ni o ye marifa PKM o den 2 tɛgɛ dara u kan min ye RLAC ni o ye lance-roquette anti-char ye tɛgɛ dara o kelen kan mitrailleuse kelen ni o ye 12,7 mm tɛgɛ dara o kan PM6 moto 5 ani u b'a fɔ min ma ko radio taliki waliki o 3 ka taa se marifakisɛ caman kɔni ma o kɔfɛ min ye anw yɛrɛ ka wulumasiri tabaw ye u ma dan o dɔrɔn ma u tora munumunu salo kɔni na ni yɔrɔ kofɔlen ninnu kɔni na o kɔnɔna na min kɔni ye dugu dɔ ye ni o ni Bɛri yɛrɛ dancɛ bɛ kilomɛtiri 15 bɔ ni o ye dugu ye ni a maaw kɔni wulilen don a yirala k'a fɔ sa min kɔni bɔnbɔnci wale kɛba maa dɔ ye min yɛrɛ kɔni tun bɛ kunnafoniya di a tɔw ma o yɛrɛ kɔni tun donnen don surasi fini na an yɛrɛ ka maaw ka fini ɲɔgɔnna na tɛgɛ dara o fana kan o kɔfɛ min fana kɔni ye lariwuliw ye n'o ye ka fuyeliw kɛ o taara kɛ sababu ye kabini u yɛrɛ kɔni seli Bɛri o kɛra sababu ye min kɔni ye Bɛrikaw bɛɛ lajɛlen kɔni hakili kɔni lami ka u yɛrɛ kɔni hakili sigi o fuyeli ninnu kɔni kɔnɔna na min kɔni ye siganama maa 4 tɛgɛ kɔni dara olu kan k'olu bila sariya yɛrɛ ka bolo kan min fana kɔni pick-up 3 ni bɔnbɔnci wale kɛbaw bolila ka olu kɔni to ka a marifaw kɔni to a kɔnɔnaw la tɛgɛ dara olu o fana kan min ye mitrailleuse 2 ka taa se boîte de chargeur olu camanw ma ani carabine chinoise fo ka taa se marifakisɛ wɛrɛw camanw ma ani Motorola chargeur dɔ fo ka taa se min yɛrɛ ye bɔnbɔnci wale kɛbaw maaw olu ka drapeau dɔw ma tɛgɛ dara nin bɛɛ lajɛlen kan fo ka taa se min kɔni ye surasi minɛn caman bɔnbɔnci wale kɛba maaw bolila ka minnu kɔni to tɛgɛ dara nin bɛɛ lajɛlen kan a yirala k'a fɔ sa nin waleya ninnu kɔni kɛra sababu ye min kɔni ye Bɛrikaw ye ka se ka u yɛrɛ hakili sigi cogo min na wa ka danaya tɔ sinsin o ni an ka wulumasiri tabaw ni ɲɔgɔn cɛ. An b'an sɛnsɛn ka don an ka jamana kɔfɛ kunnafoniw na o laseli bɛ ka ɲɛ an balimakɛ Abdu Watara fɛ. Niger camancɛ fanga ɲɛma Abdurahman Tiani ale ye dantigɛli kɛ samedi don ka yira k'a fɔ min ye san 3 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko ye u bɛ n'u ka camancɛ fanga kɛ o hukumu kɔnɔna la ka tila ka kangarida k'a ye k'a fɔ min ye CEDEAO maaw ye u bɛ ka hakilina min fɔ n'o ye ka kɛlɛkɛcɛw bila ka n'u ka jamana kɔnɔ ni u ye baaraw kɛ ko gɛlɛya caman bɛna bɔ a koɲɛw la. General Tiani ye dantigɛli kɛ a ko olu ka hakilina tɛ ka fanga daraki k'a to u bolo a ko an bɛ waati min na bi n'i ye camancɛ fanga in ta k'a lajɛ san 3 in kɔnɔna na u n'u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen kɛ ka se ka kalafiliw labɛn a ko tile 30 nin kɔfɛ a bɛna wele bila jamana kɔnɔdenw bɛɛ ma bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan sigiba dɔ senfɛ sigi min kɔnɔna la camancɛ fanga yɛrɛ ɲɛkun tilen na jamana kɔnɔdenw bɛna o bila sen kan o mana fɔ baaraw na kɛ ni o ye. Belgique ministre min ka baara bɛnnen don Belgique ni jamana wɛrɛw cɛ ɲɛnɛbɔli ma ale ye dantigɛli kɛ k'a fɔ Belgique jamana kɔnɔden 130 minnu tun bɛ Niger olu ye wulikajɔ kɛ dimanche don ka taa u bɛɛ lajɛlen ta ka bɔ Belgique ka na n'u ye u ka jamana kɔnɔ min ye nin baara in ye n'i y'a ta k'a lajɛ a yira k'a fɔ Europe gun jamanaw ka faraɲɔgɔnkan kuluba n'o ye Union Européenne ye o maa caman fana tun bɛ a la a ye foli ta ka ɲɛsin Belgique lasigiden ma min sigilen don
Nigerkaw fɛ u ka cɛsiri senfɛ k'a yira k'a fɔ wulikajɔ min kɛra walasa min ye Belgique jamana kɔnɔdenw ani Europe gun fara ɲɔgɔn kan kulu jamana kɔnɔdenw olu bɛ se ka bɔ cogoya min na Niger ka sanga Niger ka lahalaya ye ko in kɛra sababa kɔnɔ jate bɛɛ lajɛlen na maa 200 ani maa 40 olu de bɔra Niger ka taa n'u ye Gabon ka sɔrɔ ka bɔ n'u ye Gabon ka taa n'u ye Bruxelles baara ninnu kɔni kɛra hakilisigi kɔnɔ ko tigiw ka fɔ la. Diɲɛ seleke naani jɛkulu tɔnba min bɛ n'a bɛ wele Nations Unies olu ka bolofara UNICEF olu ye dantigɛli kɛ ka yira k'a fɔ denmisɛnnin ka 230 olu bɔnɛna o nin na ka sanga ni kolera bana ye n'o ye kunfilanintu ye kɔnɔboli banbali kalo 7 bɔɲɔgɔnko kɔnɔna la RDC kaw fɛ UNICEF ɲɛmaa y'a fɔ an bɛ waati min na bi maa ba 31 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko bɛ bana in yelen bɛ olu la denmisɛnninakaw la wa fo dɛmɛ ka ta ka ɲɛsin u ma sinon a bɛna kɛ sababu ye ka dadigi kɛ nin maa kɔfɔlen ninnu na a yirala k'a fɔ an bɛ waati min na bi ka sanga ni kɛlɛ yɛrɛ ye maa minnu bɛ n'u bɔlen bɛ u sigiyɔrɔ la olu ka denmisɛnninw caman bɛ minnu bɛ ka kolera bana in sɔrɔ ka sanga ni jiko gɛlɛya yɛrɛ hukumu kɔnɔna ye ko ni wulikajɔ ni fɛɛrɛw ma ta waati nataw la dɔ bɛna fara banabaatɔw ni maafatutaw kan ka sababu kɛ k'a daminɛ san 2017 fan bɛ waati min na bi RDC kaw fɛ maa 1000 olu de bɔnɛna u ni na ka saga ni coronavirus bana ye. Sudan jamana kibaruw la kɛlɛba min bɛ Sudankaw fɛ a yirala k'a fɔ kɛlɛ in sera u ka duguba dɔ la dugu min yɛrɛ bɛ ni maa caman bɛ a kɔnɔna la juma don ka sababu kɛ waleya jugu in bɛ ka kɛ kɔlɔlɔ ye ka ɲɛsin maa caman ma alamisa ka dugu kɛ juma la finitigilakaw kɔni karila ɲɔgɔn na u ka maraboloba dɔ la min bɛ wele ko El Fasher n'o bɛ Darfur yɛrɛ fɛ kilomɛtiri 800 sanni ka se u ka faaba la n'o ye Khartoum ye a yirala k'a fɔ maa caman kɔni bolila ka sababu kɛ camancɛ fanga ɲɛmaa bɛ maa min bolo Sudan kabini avril kalo tile 15 la n'o ye General Abdel Fattah al-Burhani ale ni Mohamed Hamdan Daglo olu ka maaw de bɛ ɲɔgɔn na sanga ni waati ko in kɛra sababu ye maa 7,000 ani maa 900 olu kɔni bɔnɛna u ni na jatera kun fɔlɔw la nka hali bi sɛgɛsɛgɛliw ni kuma ɲɔgɔnnaw bɛ sen kan walasa ɲɔgɔn faamuya ka sabati u ni ɲɔgɔn cɛ. Nin bɛ dansigi aw ka bi kunnafoni walawalali kɛnɛ kan ɲɛmɔgɔso ye min fara ɲɔgɔn kan an ka se ka laseli k'aw ye an ma filɛbaga mandenw fo sanga ani waati Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan nka bi an ka foli bɛ kɛrɛnkɛrɛn ka taa katikaw bɛɛ lajɛlen ma ko ni su aw k'an bɛn sini ɲala sɔnna ma.